Billy, est-ce que tu peux me donner un enfant? Un enfant. Tu couches avec David. Hein, Tira? I connais comment tu fais? Amanga kanu duma borola. Mumene mamna muso to sola yan. E ma fa mamne muso wa. Mamne muso ni kanu olu te kele yo amdu. Ala e fige e sumogo yi ka temene la. O de ato ni be taga fini ni fɛnw minɛ la. Ni ye fɛn sam, I b'a fila sam. I be kelen di ne ma, I yɛrɛ be kelen ta. Mais a ma kan e k'a fɔ k'e bɛ ne kunna da I ka perruque nɔfɛ. Ne ko Ami de kuma dɔ fɔ ɲɛna. Ne ko mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o juste? Wallahi mani b'i ka kumakan juguya tɛ. E t'a dɔn fɛn fɛn donna ni e terikɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Hali bi ma k'a miiri ko in na. Mais depuis waati jumɛn ne fana b'a fɛ ne ni e ka bɛn ko dɔ la e bɛ kisi kasa la o ko da fɛ. O fana ye mun ko ye? O fana ye mun ko ye? O ten dɔ. Ko sunɔgɔbagatɔ o lakunu ka di ni kalaban ci ye. I yɛrɛ jogo k'o f'i ɲɛna. Ayi ne t'o f'i ɲɛna. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna. A kɛra ne ye o, a kɛra cɛ wɛrɛ ye o. I jija. E furu jama o kilancɛ ka kɛ I kamele ani I jɛnɛ kɛ ɲɔgɔn ye. Min ɲininka o nafa jumɛn yɛrɛ b'e furu la? B'a fɛ de k'i ka tafe bolo labila. Ka n ka tafe bolo labila ye. O tɛ ko gɛlɛn ye. N'i bila ci min na o kɛ fɔlɔ. N y'a faamuya. Bébé, o bɛ diya n ye kojugu.